minnu tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la aw ni yantuma aw bisimila Mifa production ni Ondu Tele ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ otukalo tile 7 la san 2022 an ka kunnafoni kun fɔlɔ an bɛ o daminɛ Mali ale ni Côte d'Ivoire olu ye tagama min kɛ ka taa Togo jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛra Lomé Faure Gnassingbé ale ka palais la. O tagama kun bɛ ka boli fɛn min kan o de Ivoirien ka kɛlɛkɛcɛ 49 olu minnu nana an fɛ Mali la ni kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko u nana ka sɔrɔ k'a ma kɛ ni sariya sira ye walasa a kana se ka kɛ sababu ye ka bɛnbaliya sinsin ni jamana kofɔlen fila ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ bolila o de kan o senfɛ ko walasa u ka kɛlɛkɛcɛ 49 olu ka se ka segin ka taa u bara cogoya min na an ka jamana camancɛ fanga o ɲɛmɔgɔ olu ye laɲini mun kɛ Alassane Dramane Ouattara fɛ ni ale Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ ye o kun fɔlɔ o de ye ko ka bɔ ka yafadeli kɛ Mali fɛ ka yafadeli kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka tila k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ale de ye kɛlɛkɛlacɛ 49 ko k'u bila kana an fɛ Mali la a filanan o de ye ko ka fɛɛrɛ kɛ walasa ko bɛnbaliya ni waleya min ni a kɛra a kana kɛ sababu ye ka bɛnbaliya kɛ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a sabanan ko ka Mali dɔn jamana ye k'a bonya ani fana ni u ka kɛlɛkɛcɛ wɛrɛ bɛ na an ka jamana kan k'a ka kɛ ni sariya sira ye. Accord d'Alger ni o bɛ kuma bɛnko la otukalo tile fɔlɔ fo ka taa se tile 5 ma Hôtel Radisson na lajɛ kɛra o kan o lajɛ in yɛrɛ kɔnɔna na a cérémonie d'ouverture la Dr Choguel Koukala Maïga ale ni ministre min ka baara ɲɛsinnen don bɛnko ma ni o ye colonel major Ismaël Wagué olu kun bɛ a kɛnɛ kan o kɛnɛ laɲini yɛrɛ kun ye fɛn min o de ka hakili falen kɛ an ka jamana kɛlɛkɛ cɛkɔrɔ ka hakili falen kɛ walasa olu ka baara ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ u la cogoya min na baara minnu kan ka ta ka di olu ma n'an b'a fɔ o ma ko ex combattant ka hakili falen kɛ olu ka koɲa la. Yirituru ale ye ladalako ye an fɛ Mali la Dr Choguel Koukala Maïga ale ye tagama kɛ ka taa sibi Yirituru la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ɲinɛ san kɔnɔ k'a bolo dalen don ko ka yiri 17 ko k'o de turu Mali la a kɛnɛ in yɛrɛ kan min inspecteur Fatoumata Kone ale y'a jira k'a fɔ ko yiri ko o jɔda ka bon jamana ka siniɲɛsigi ma ko ye jamana sinsinbere dɔ de ko yiri turuli ko tɛ a bannen ko sabula ko ni a turula kan ka matarafa ka ɲɛ ko ka ji kɛ a la ka mɔgɔ bila a kɔrɔ walasa min bɛ to ka a lakana. Otukalo tile fɔlɔ san 2022 lajɛba dɔ o kɛra an ka jamana kunnafonidilaw olu ka soba la n'an b'a fɔ ma ko maison de la presse o lajɛ in yɛrɛ o kun bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o kun ye M5 RFP mɔgɔw olu kun bɛ a kɛnɛ kan ani an ka jamana kunnafonidilaw olu yɛrɛ fana kun bɛ a kɛnɛ kan laɲini yɛrɛ kun ye fɛn min o de ka kuma M5 RFP Malikura o baaraw tagaboloya kan o kɛnɛ in yɛrɛ kan o y'a jira k'a fɔ ko Dr Choguel Koukala Maïga k'u tɛ o dɔn u ka ɲɛmɔgɔ ye tuguni. Mandat d'arrêt internationaux o taara k'an ka jamana minisiri kɔrɔ 3 ka olu sɛgɛrɛ ani mɔgɔ wɛrɛ nka an bɛ sinsin an ka jamana minisiri kɔrɔ 3 olu ta kan o mandat d'arrêt in yɛrɛ taara waleya min na o de ye an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu ka minɛn minnu sanna ni o baaraw yɛrɛ kɛra kabini octobre kalo wagati la san 2015 wagati la ni ɲɛ ma se ka sɔrɔ a ko la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko kasabi minnu donna o marché in yɛrɛ la k'u bɛ taga bɛn miliyari 17 hakɛya de ma ko ni a wari ninnu yɛrɛ taara di société sud-africaine dɔ ma n'a bɛ fɔ o ma ko Paramount o senfɛ ko jalakili taara k'an ka jamana minisiri kɔrɔ minnu sɛgɛrɛ ni o dɔ ye Boubou Cissé bɔra ka kuma otukalo tile fɔlɔ san 2022 a ka kuma na ale y'a jira k'a fɔ ko ni baara ninnu bɛ kɛ wagati min na ko y'a sɔrɔ ale kun ye minisiri min kun ka baara ɲɛsinnen don sanuko ma ko ale sen tɛ a ko la o senfɛ hali bi ni ko kelen na Mamadou Ikor Diarra ni ale kun ye minisiri min kun ka baara ɲɛsinnen don sɔrɔko ma ale y'a jira k'a fɔ fana ko ni sugubulon min ko ni a dira k'ale ma sugubulon di wa fana k'a ma tɛmɛ ale ka cakɛda yɛrɛ la ko ni baara ninnu ko ni a bɛ kɛ k'a kan ka tɛmɛ sira dɔw de fɛ ko ɲɔni ale ka wari bɔ ko ka don a ko da fɛ k'a tɛmɛna olu siraw bɛɛ lajɛlen de fɛ fɔlɔ ko wari ka sɔrɔ ka bɔ ko ka di a ko da fɛ ko ye kelen o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ko marsi kalo tɛmɛnen na ko ale ka musokɔrɔba o bɛnna ni o ka fatuli k'ale kun nana Mali la o ka janajaw tɛmɛnen kɔfɛ k'ale tagara an ka Mali autorité dɔw fɛ yen ko k'a fɔ u ye ko ni u mago bɛ ale la ale ka kunnafoni dɔw di ko k'ale wele k'ale bɛ kunnafoni k'u mago bɛ kunnafoni fɛn fɛn la k'ale b'a di u ma nka ko min ye ale tɔɔrɔ ale bala ko ka ni kunnafoni de bɔlɔlɔw sanfɛla la k'o de ye ale tɔɔrɔ wa fana ko hali bi ko banque dɔ bɛ yen nɔ ko kabini san 2013 wagati la k'ale kun bɛ baara kɛ ni banque dɔw ye ko hali bi olu ka danaya ko talen don ale kan.
An balima chrétien lakaw ni olu be san cathédrale Notre-Dame de Lourdes la olu ye aladeli dɔ kɛ ni o kɛra juillet kalo tile 31 san 2022 o aladeli yɛrɛ kun bɛ ka kɛ fɛn min kan o de ye ka ala deli ko walasa bɛn ni basigi o bɛ se ka sabati Mali la cogoya min na ani sanji ko o nata fana ko ka cɛya an fɛ Mali la. Utukalo tile fɔlɔ Onbori ale ni boli ni ɲɔgɔn cɛ min ye marifa jatigɛlikɛlaw ye k'u tagara binkali kɛ ka camion 15 ka tasuma don u la. Hali bi utukalo tile 3 san 2022 k'u ye camion 19 fana ko ka tasuma don u la ko camion min yɛrɛ kun bɛ ka taa douanzan mara la ko ni jagofɛnw kun bɛ o de kɔnɔ. Utukalo tile 4 san 2012 nɛgɛ ɲɛ 16 o wagati la ni o kɛra Bankas o cercle dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Andi min ye marifa jatigɛlikɛlaw ye minnu ma se ka lakodɔn k'u taara binkali wale kɛ ka ni sigida in ka o sɛgɛrɛ k'o kɛra sababu ye mɔgɔ kelen ko o tora a da fɛ mɔgɔ 2 k'olu sɛbɛkɔrɔ joginna. N'an bɔra yen hali bi an bɛ taa Bankas o mara la min ye u ka jɛkulu dɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko Mouvement Patriotique pour l'Unité et la Sauvegarde du Cercle de Bankas. Olu ye laseli dɔ kɛ o y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2018 o wagati la ko tiɲɛni caman ko kɛra Bankas fanfɛla la a yirala k'a fɔ fana ko binkali minnu kɛra yen yɔrɔ la ko bɛ taga bɛn 280 hakɛya de ma wa fana ko mɔgɔ minnu ye u sigiyɔrɔ bila ko k'o waleya kɛ mɔgɔ jatigɛlikɛla ninnu ka waleya ko o bɛ taga bɛn mɔgɔ 7,929 wa ko minnu yɛrɛ fana bɛ yen ni binkalikɛlaw tagara ni minnu ye ni olu ma se ka lakodɔn ko olu bɛ taga 225 hakɛya de la. Hali bi ko san 2018 fo ka taa se san 2021 ma ko bakan minnu bɛ yen ni olu fana taara banbagaci mɔgɔw fɛ k'o bɛ taga bɛn bakan 10,828 hakɛya de ma. K'u ye du minnu jeni ko o du bɛ taga bɛn du 751 de ma wa ko balo kun bɛ taga mara yɔrɔ minnu fana na k'u ye tasuma don olu yɔrɔ dɔw la ko ni o bɛ taga bɛn 5,197 hakɛya la wa fana ko minɛ wɛrɛ dɔw fana ko olu caman tununa hali bi ni wagati kofɔlen na ko commune 9 kalanso ko olu bɛɛ lajɛlen ko olu datugura fana ni o ye ko Lesagu, Bayijalasagu, Kolongo, Wɛnkoro, Sɛgɛ, Sokura, Subala ani Turi ko ninnu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko kalanso ko olu datugura. Ani novembre kalo wagati fana na san 2021 k'u ka pont dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko pont Paru Sogobiya ko ni dɔw b'a fɔ o yɔrɔ ma ko Jahanama ko o yɔrɔ kofɔlen na ko mɔgɔ minnu tununa ka bɛn ni wagati kofɔlen ma ko bɛ taga bɛn mɔgɔ 60 hakɛya de ma. Juillet kalo tile 30 san 2022 Bakɔ Jikɔrɔni ni o kɛra nɛgɛ ɲɛ 16 o wagati la kasara dɔ kɛra ni yɔrɔ kofɔlen na ni o kɛra gitɔrɔn fanfɛla la o sababu bɔra camion dɔ la ko ni tasuma de wulila ale la n'ale kun jɔlen bɛ gitɔrɔn na ka gitɔrɔn baara dɔ ko ka o kɛ kunnafoniw fɔra ɲɔgɔn kɔ tiɲɛni minnu kɛra a ko dafɛ kunnafoniw fɔra ɲɔgɔn kɔ a ko la sabula dɔw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 2 de tora a dafɛ i n'a fɔ dɔw fana y'a yira ko mɔgɔ 1 de tora a dafɛ kunnafoni dɔwɛrɛw fana olu fana y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn 12 nɛgɛso 1 du 3 cakɛda 2 ani boisson feere yɔrɔ dɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko tasuma donna nin bɛɛ lajɛlen la ko ka tiɲɛni kɛ ani ko mɔgɔ 3 ko olu sɛbɛkɔrɔ joginna mɔgɔ 4 k'olu ka jogini ko ma juguya kosɛbɛ. Kabini décembre kalo wagati la an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asim Goïta ale kun ye layidu dɔ ta ko ni mɔgɔ minnu taara forobaca la k'u bɛ taga formation militaire kɛ nka nin ye baara ye min kun bɛ kɛ an fɛ Mali la kɔrɔlen nka a kun baara o kun ɲɔngirila nka an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ o sababu la ale nana baara ninnu ka o lakuraya o layidu ninnu timɛra bibi na sabula mɔgɔ minnu taara fonction publique la olu ye formation ka o boloda ni o bɛ taga bɛn kalo 6 ɲɔgɔnna ma ko u tagara Bafo kan na ni Bafo o bɛ Segu mara la u taara formation militaire in ka taa kɛ k'u bɛ kalo 6 kɛ a la a formation yɛrɛ k'a bɛna tilayɔrɔ 2 la ko mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu man kɛnɛ ani an balima musolaka minnu bɛ yen ni olu garijɛgɛlen don ani ni den fitini bɛ olu sen kan k'olu tɛna se ka farikolola formation kɛ k'olu ta bɛ kɛ cogoya wɛrɛ nka k'u bɛɛ lajɛlen k'u bɛna kalo 6 de kɛ ni formation na wa forobacɛ in na ko muso hakɛya minnu tagara a la k'u bɛ taga bɛn muso 281 de ma.
Madame Damele Wulematu So ni ale kunye kafo o présidenti ani fena kofu fana o fana nyemoko kunye aye wa commissaire fana kundu commission vérité justice et réconciliation fanana alaye ale miniji dogani o kɛra utukalo kile sabala samba fila ani mugan ani fila aka jananja o kɛra a furucɛ feno ni o kɛra utukalo kile nani ala ka hinɛ ala ka yafakɛ ama. An lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka o yira o la o kɛra nini an b'a fɔ aw kan bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni ala ka jɛ.